El Haj Amadou Adital diine kuntigi bade do nyoro konna na tijaniya o bolo fara min be nyono ulu ka kalifa de do aminena ambe dugaw ke ka fara slame diine mogo bela jilenga dugaw ka amirina ba ala abe yoro ni watina ambe dugaw ke aka se ka yere soro mi nye chono Amadou Adital ye mamunu ne abe ubolo amba yurula ka fo slame do ladiri do barakela do faso kanuna do miriya nyuma kabo mali slame bela jilen yoro ka nyesi ama yasa aka blali be se ka noga cogo mina aka segi kana aka demaya konna kana bela jilen soro o ya anga layini ye ame dugaw ke ka fara slame dine bolo fara bela jilen ga dugaw ka falai bebe tilla bebe batola zavia konna misru konna tarkatigu bela jilen wuleno ko jobi ambe ona banta fara utaka minye anga ni chokoroba nyuma nye minya anga ni kalfa baynye minya anga ni mugadam baynye anyuma msega sege ama tugumina ambo odugo ke ka fara islam nyuma bela jilenga dugo ka ala ka antlodo kibaru nyuma na awele kunte bashi bara min bolo dalendo dugu fe abayini ka jo ta sababu ke musaka koy nini na nywana obe korole abi chi gwaw ni nyonje ngonga oya ke chogoy dugutigi nin gɛlɛya waati na o bɛ sɔrɔ dugutigi ne bɛ se ka hakilina di wa o tɛ baasi ye n'i y'a dan ne ma dugutigi komi pompe kolon ka ca anw fɛ dugu kɔnɔ yan bɛɛ bi so ɲɛ kelen ta dɔrɔmɛ an bi so kɛ dɛrɛmɛ fila ye dɛrɛmɛ kelen min bɛ yɛlɛ a kan o bɛ bila kɛsu kɔnɔ dugu tɔgɔ la o la an mago bɛ musaka min na o bɛ sɔrɔ teliya ani nɔgɔya la saka i ka nin hakilina ka ɲi wa nin de y'an da i la ko mana gɛlɛya cogo o cogo e bena ni fɛrɛw de min b'an bɛɛ lafiya an ce i musokuntigi jɔn ye wele sitan de wele la bi m'an wele n'i tura sitan na i tura ne yɛrɛ la o bɛ cogo min na dugu muso bɛɛ bɛ ten dugutigi sitan ye min kɛ a yɛrɛ b'a dɔn ka dugu wari d'e ma o k'e k'o ci e b'o dafabali ci awa nin t'a fɔlɔ ye koyi ne ye 100 d'a ma ko crédit 90 de nana ne kun o min daminɛtɔ filɛ o tɛ bɛn dɛ ba Sungalo n'i ko i b'i yɛrɛ ta i b'i yɛrɛ di dugutigi ne ye nin faamu musaka min fɔra n'a bɛ ka tigɛ warici siraw crédit ani forfait sanni na o de tigɛra a la nɔn tɛ sitan tɛ kalabanci ye nin tɛ ko bɛn ta ye dɛ Basungalo e filila dɛ nka bi bila faso ka kɛsu de kɔnɔ Basungalo ni gɛlɛya bi jamana kan a bi ɲɛsin jɔnni ma jamanadenw tɛ wa a fɔra ko musaka min bɛ ka tigɛ k'a bɛna kɛ ka jamana dɛmɛ ka ko dɔw de ɲɛnabɔ kuranko y'o dɔ ye o n'a ɲɔgɔnnaw o ka kan bari faso b'an ni ko caman cɛ a b'an ni mun cɛ nin hutigɛ ma Sungalo i miiri dɔɔnin dɛ e musonicinin ka jigili kɛra opération ye yan a dɔrɔn bɛ bɔra e kun wa n ko faso de y'i jɔ n'a musaka ye o n'a ɲɔgɔnna camanw Basungalo aw ye cikɛlaw ye engrais bi di aw ma sɔngɔ min na yala ni faso tɛ aw b'a sɔrɔ o la wa ni faso ka lakana tɛ e bɛ si dugu nin kɔnɔ wa Basungalo nin ye faso ko de dugutigi anw yɛrɛ sumayara nin fɛ nɔn tɛ an dafɛ jamana caman bɛ yen olu ka yiriwa sira bɔra nin de la a faamuna tiɲɛ na nin ye faso ko de ye nin dabɔra an yɛrɛ ka ɲɛtaga de kama malidenw a ye n dɛmɛ ka n ka wara minɛ o y'a sɔrɔ a kunkolo b'i yɛrɛ bolo maa si tɛna bɔ yɔrɔ wɛrɛ la ka na mali in jɔ anw nɔ la baara min bɛ ka kɛ nin ye a bɛɛ bɛ ka kɛ sariya de kɔnɔ nin ye yɛrɛ dɛmɛ de ye aw bisimila hôtel lafiya la n'i ko hôtel lafiya wulikajɔw bolodalen do walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel lafiya
hôtel Lafia ale filɛ ni Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigi o carré fɛ mètre 200 bɔɲango hôtel Lafia ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bi se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel Lafia référence do. So oye ale ye san 60 maaw kulu ta nisɔndiya kɔnɔna ka taa n'u ye Air Burkina bɛ se yɔrɔ yɔrɔ la baara kɛcogo o ye waso bɔ bi ko in na min ye Air Burkina ye a ma dan o ma koyi nin waati in na ni maa min b'a fɛ sa ka bɔ Bobo Julaso ka t'i yɛrɛ sɔrɔ Abijankaw fɛ yen o taa ni ka segin o ye 50,000 ani 2,300 ye o bɛ kɛ Air Burkina ale fɛ yaasa maa minnu bɛ yen n'olu bɛ Bobo n'u b'a fɛ ka taa Abijankaw fɛ yen u ka taa ni ka segin o bɛ se ka nɔgɔya cogo min Air Burkina a ma dan o ma koyi min ye Air Burkina ye doni tali hukumu kɔnɔna na sa o kɛlen ka fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen sigi i bɛ fa o fa n'i b'a fɛ k'i ka doni bila ka taa Air Burkina bɛ se yɔrɔ min Wagadugukaw fɛ yen don wa Bobo Julaso don wa Bamako wa Niamey Abidjan Lomé Cotonou Accra ani Dakar i dan ye ka nɛgɛjuru sira k'ale kɔngɔ i bɛ se ka 70 k'o dasi min ye 09 fu ni kelen 72 u ka bɔlɔlɔ sira fana o bɛ frɛtiko ale ta na sira fɛ maa minnu b'a fɛ k'u ka donibaw ta ka taa Wagadugu ka taa Bobo Julaso Bamako Niamey Abidjan Lomé Cotonou Accra ni Dakar Air Burkina ale y'aw jigi bɔ sabula min ye sigiɲɔgɔnya ɲuman o pankuruso o ye Air Burkina ye san 60 min ye baara ye a kɛcogo a ɲɛnen don u bolo nin waati in na. Filɛbaw ni an lamɛnbaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni wula bi ye ntɛnɛn wulada ye sunkalo ale tile 17 ye bi ye an bɛ dugawu kɛ sa Ala ka sun timɛko ɲuman di ani silamɛ bɛɛ lajɛlen ma Burkina Faso kaw fɛ olu ka pankuru n'o ye Air Burkina ye ale san 58 ye bi ye sabula mars kalo tile 17 san 1967 o kɛra ale sigilen sen kan bi ye o san 58 ye okumu kɔnɔna sa min ye Air Burkina ɲɛmaayaso ye k'u bɛ foli ta ka ɲɛsin u ka clients ma maa minnu dar'u la waati jan fo ka na se bi ma san 58 kɔnɔna na u y'u jeni yɔrɔ min fɛ baara minnu kɛra an'u ka kununko ni biw ka se ka taa ɲɛ sa u bɛna o baara minnu kɛ k'u bɛna o kɛ sa basigi ni lafiya bɛɛ lajɛlen ka se ka i ta yɔrɔ ni i na yɔrɔ bɛɛ lajɛlen kɛ ni Air Burkina ye k'u bɛ u ka clients bɛɛ lajɛlen fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa minnu bɛ yen ni olu kɔni b'u ta farafinna kosɛbɛ ka taa yɔrɔ caman na an dafɛ jamanaw bɛɛ lajɛlen na min ye Air Burkina ye an yɛrɛ b'a f'u ɲɛna sa ko joyeux anniversaire directeur ba n'o ye Azakaria Traoré ka taa se Frank ma Frank So ale ni an yɛrɛ fɛ yan sa Sanogo an b'u bɛɛ lajɛlen fo wulikajɔ la Badara an b'u bɛɛ lajɛlen fo wulikajɔ la ni cɛsiri la Mali ale kɔnɔna na Dangolborekaw fɛ Douanza mara la sa maire dɔ kɔni olu taara ta ye Tchaw dugudenw olu y'a yira sa k'a fɔ ko maire kɔni n'o ye Dangolborekaw ka maire ye Douanza mara la u taara ale ta fo a ka so dugudenw kɔni maaw taara kosɛbɛ sabula waleya in kɛra sibiri tɛmɛnen maa caman y'a yira sa k'a fɔ ko maire kɔni taara maa minnu fɛ k'u ma ɲininkali kɛ u ma fosi kɛ muguka ma ci fosi ma kɛ u kɔni nana ta ka taa ni a ye maa sina fana kɔnɔna na sa jɛkulu marafatigi dɔw olu fana lakodɔnbali dɔw olu fana nana Gorsikaw fɛ yen Gorsi o fana waleya kɛra sibiri tɛmɛnen Kolongo commune kɔnɔna na olu fana nana sa ka na maa kelen ta ka taa ni o ye
maa min taara sa seerew y'a yira sa k'a fɔ kɔni ko bamajuwale kɛba minnu y'a kɛ u tun bɛ moto kan u ye butigi dɔ jeni ale ni tayɛriso dɔ k'o fana jeni maa kelen u y'ale kɔni ta ka taa n'a ye wolomasiri tabaw y'u senfa ka taa kɛnɛ kan ka mɔmɔli daminɛ fantan ani naani bɛɛ lajɛlen fɛ u ma se ka u boloda ko kan o kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko dugudenw y'a ɲini u fɛ u ka se ka u dɛmɛ cogo min na lakana ni basigi bɛ se ka don cogo min na min ye kolongo ale kɔnɔna na taji sɔngɔ yɛlɛlen no bi koro ale ni gawukaw fɛ yen koro ni gawukaw y'a yira sa k'a fɔ ko taji kɔni sɔngɔ sɛbɛkɔrɔ yɛlɛla a taara se fo litiri kelen 400 500 ma min ye dugudentɔnw ye ale ni dugudenw yɛrɛ ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu ni yɔrɔ fila na sa gawo ani koro u ye wulikajɔ kɛ yaasa waleya in bɛ se ka kɔn cogo min na ka se fo a dan na min ye korokaw ye olu tun ye wulikajɔ kɛ gawukaw fana ka jɛkulu min bɛ yen n'o ye fasodenw ka tɔnjɛkulu olu ye wulikajɔ kɛ Bubakar Jalo ale ye sifinaka ye a y'a fɔ studio tamani mɔgɔw ɲɛna ko waleya min kɛra ko a ma bɛn u ma taji olu yɛrɛ y'a lakɔlɔsi k'a fɔ a sɔngɔ taara se fo 280 230 yɔrɔ dɔw yɛrɛ la a feerela 300 kunu ni kuna siningo o ma bɛn olu ma wa u y'a ye fana min yɛrɛ ka jugu n'a tɔ bɛɛ lajɛlen o y'a ye k'a fɔ ko 400 ani 300 u y'o kɛ tile 2 kɔnɔna na o de la sa dugudenw kɔni farala ɲɔgɔn kan k'a ɲini u fɛ u k'a sɔngɔ jigi yɔrɔ dɔw la dɔw tun bɛ k'a feere 240 280 dɔw yɛrɛ fana ko a ɲɛ sigara kan k'a ye k'a fɔ ko dɔw y'a feere 170 nin bɛɛ lajɛlen la sa dugudenw y'a yira kɔni k'a fɔ k'olu kɔni sɛgɛnnen don kosɛbɛ Bubakar Jalo ko olu kɔni bɛna wuli ka jɔ kɛ yaasa cogo min na sɔngɔ bɛ se ka jigin bi ntɛnɛn na korokaw fɛ Baɲangara mara la a yira k'a fɔ ko min ye sɔngɔw kɔni ma bɔ u nɔ na fiyewu dugudentɔnw kɔni k'u wulila k'u jɔ sa k'u kangara min ye musow ni sifinw ye ni kafoma olu kɔni k'u farala ɲɔgɔn kan koro marabolo la k'a ɲini feerelikɛla ninnu fɛ sa n'o ye taji feerela ye o kana tɛmɛ 130 140 kan nka bana ta min ye taji kɔni sɔngɔ kɔni yɛlɛlen don kosɛbɛ maa minnu bɛ yen n'olu bɛ nin baara ninnu kɛ sa u yɛrɛ kɔni ye ɲɛfɔli kɛ Modibo Tarawele ni ale ye sifinw ka ɲɛmaa ye koro kɔnɔna na a ko ko u ye nin wulikajɔ ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ k'a ɲini tajitigiw fɛ u kana dɔ fara sɔngɔ kan nka o bɛɛ n'a ta Gawo ale ni koro kɔnɔna na taji sɔngɔ a ma se ka jigin cogoya si la ka kɛ dugudenw olu sago ye bi u yɛrɛ bolo kɔni sariya sɔsɔ don maa minnu bɛ n'olu bɛ taji feere kɛ olu y'a yira sa k'a fɔ ko basigibaliya ani taji sɔrɔli ani sirabaw ka ja minnu bɛ ka da nin waati ninnu na k'o de degunba bɛ u kan u tɛ ka se ka baara kɛ pomletɛri ko hukumu kɔnɔna na sa Sikaso kɔni pomletɛri sɛnɛyɔrɔ caman kɔni sɛgɛnna ye tiɲɛni sɔrɔ ka kɛ ni sanji 2 min nana kunun na siniko ale ni nin kalo in tile 10 tɛmɛnen maire lakaw ani dugutigilakaw ka taa se kafotigiw caman ma sa olu kɔni ye wuli ka jɔ kɛ pomletɛri kɔni min kɔni sera ka bɔ ka dɔgɔ kosɛbɛ kuma tɛ agriculture maaw olu yɛrɛ wulila ka t'u ɲɛ da kɛnɛ kan sa k'a yira k'a fɔ ko n'Ala sɔnna a ma fɛɛrɛ ni dabali minnu mana tigɛ nin ko in na u n'o fɔ dugudenw ye bazi awsakaw fɛ an sɔngɔ mara la sifinw olu ye wuli ka jɔ kɛ sa ni ka taa se misiri 14 ma donbolo k'o kɛ olu ye n'o ye suntigɛ ye a yirala sa k'a fɔ ko min ye denmisɛnninw ye ninnu an sɔngɔkaw fɛ yen olu bɛ nin waleya in kɛ san o san nin ye a siɲɛ 9 y'u bolo u bɛ nin musaka ninnu fara ɲɔgɔn kan sa ka se ka min ye suntigɛ dilan ka taa di misiriw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na min ye maa minnu bɛ sun na olu bɛ se ka lafiya cogo min Bamako ya premier ministre ale tun bɛ ANCT la bi ANCT mɔgɔw ka san yɛlɛma san o san lajɛ min bɛ kɛ n'o ye u ka session ye ale baaraw tun bɛ sen na premier ministre n'o ye général de division Ablaye Mayiga ye ale yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan min ye baara minnu kɛra salongo ale ɲinantaw k'olu kimɛliw kɛ baara belebeleba min kan ka k'an ka marabolow kɔnɔna na sa n'o ye yiriwali baaraw ni jɔli baaraw ye u y'u da don o bɛɛ lajɛlen na o tɛmɛnen kɔfɛ sa kimɛli min tun kan ka kɛ ani larawulili minnu kɛra ka sɛgɛsɛgɛli minnu kɛ ka kɛ ɲɛsin wari doncogo ɲuman ni wari bɔcogo ɲuman ma marabolo bɛ se k'u ka baara kɛ lafiya kɔnɔna na cogo min na da donna nin bɛɛ lajɛlen na san 2025 in kɔnɔna na sa baaraba minnu bɛna kɛ u y'a yira sa k'a fɔ k'u kɔni bɛna baara kɛ yɛlɛmanikaw fɛ yen jɛmakaw min ye autogare dɔ bɛna jɔ ye sefa wari miliyari 1 n'a kunkanfɛn kan ka don o la miliyɔn 700 n'a kunkanfɛn fana kan ka don min ye yɛlɛmanikaw olu ka sugu kura o jɔli la nin waleya minnu filɛ nin ani waleya wɛrɛ olu bɛɛ lajɛlen kan ka boloda kuma tɛ CESCOM olu fana kan ka jɔ jamana fan caman fɛ ANCT ale fɛ wulikajɔ ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ taa se fo miliyari caman de ma min dan tigɛra bi premier ministre yɛrɛ ye impôt ko minnu kan ka y'a ko la ale ni u kan ka taxe minnu sara u y'u da don o bɛɛ lajɛlen na premier ministre kɔni y'a ɲini u fɛ u k'u jija musaka mun dilen n'u ma u ka baara kɛ n'a a ka don a donda fɛ sabula nin waati na musaka ko gɛlɛya o bɛ jamana ale yɛrɛ kɔnɔna na taxe ko ɲɛfɔli la an ka jamana kɔnɔ min ye ministre 2 ye olu tun bɛ sɛnɛkɛlaw baganmaralaw
ka taa se mɔnikɛlaw ma sa olu ɲɛkɔrɔ Daniel Kelema Simon Kelema n'ale ye sɛnɛ minisiri ye ani Yubaba n'o ye baganmara ni mɔni minisiri ye olu kɔni tun bɛ CICB la sa ni maa ninnu ɲɛkɔrɔ ka ɲɛfɔli k'u ye waleya ninnu bɛ tali kɛ min na olu bɛ se ka fɛn minnu faamuya jamanadenw ka se k'a dɔn k'a fɔ ko waleya min bɛ sen na bi Yubaba ale ni Daniel kɔni ye ɲɛfɔli kɛ min ye nin tɔnjɛkulu ninnu fana u fana y'u ka laɲiniw kɛ u fana b'a fɛ baara ninnu ka kɛ cogo min na ɲinɛ kana kɛ maa si kɔ Kɔrɔwarikaw fɛ yen ko yaasa bɛɛ lajɛlen ka se ka ji sɔrɔ ani saniya baaraw ka se ka sigi sen kan u ka dugu kɔnɔna na sa min y'u ka minisiri min bɛ saniya ko kunna sa ale kɔni y'a yira sa k'a fɔ marisi kalo tile 13 u ka musaka mun kan ka kɛ ka saniya kɛ sa u taara yɛrɛ sɔrɔ sefa wari miliyari 427 la musaka in kɛ kun ye sa ka yɔrɔ caman larawuli ka baara caman kɛ sabula nin waati in na ɲamaw ale ni yɔrɔ nɔgɔlenw ko olu ka ca kosɛbɛ Côte d'Ivoire dugu kɔnɔna na Senegalikaw olu y'a yira sa k'a fɔ k'u bɛ minɛn minnu ta ka bɔ na a ye ko o jiginna kosɛbɛ janvier kalo in na sabula 100 sarada la 5 buruburu 3 a y'o de sɔrɔ k'a sɔrɔ o kun ye wari mun yɛrɛ sɔrɔ fɔlɔ o wari la sa o taara bɛn sefa wari miliyari 382 buruburu 9 ma u y'a yira sa ko kalo kelen kɔni kɔnɔna na n'o ye décembre tɛmɛnen ye u ye min sɔrɔ o la sa o ka ca n'o ye kosɛbɛ nka min ye wari in kɔni bɛ ka jigin cogo min na a bɛ ka jigin ten sabula nin waati in na Senegalikaw yɛrɛ y'a yira sa k'a fɔ ko degun dɔw bɛ yen fɛn minnu bɛ yen n'u bɛ bɔ ni olu ye n'o ye sanu ye olu ni tulu minnu bɛ yen fo ka taa se fɛn wɛrɛw ma n'o ye jimafɛnw ye i n'a fɔ pétrole n'a ɲɔgɔnnaw k'olu kɔni tali degun bɛ olu la yɔrɔ caman na bi Nigériyakaw ka jɛkulu min bɛ yen n'o bɛ ɲɛsin dɔrɔgu ko kɛlɛli ma sa ale y'a yira dimanche don k'a yira sa k'a fɔ ko a ye maa dɔw minɛ olu kɔni kun ye Keba k'u ye dɔrɔgu don kɔlɔsi kɔnɔ Nigériya dɔrɔgu minɛnaw olu ko ten dɛ ko kari tɛmɛnen o tɛ kununko ye ko maa dɔw ye dɔrɔgu don ka kɔlɔsi dilan u tun b'a fɛ ka taa n'a ye Arabi Saoudite olu y'u minɛ dɔw ta tun bɛ selidaga dilannen dɔw kɔnɔ ale ni dilan sugu dɔw ko olu ma ka di kosɛbɛ u y'a bɛɛ lajɛlen minɛ dɔwɛrɛw fana tun bɛ olu fana kun kɛlen don k'o dilan k'o don monturu ni fɛnw kɔnɔ u bɛ taa États-Unis ni Italikaw fɛ yen Pɔlɔn Émirats Arabu ani yɔrɔ caman Nigériya yɛrɛ dugu kɔnɔna na u ye ninnu bɛɛ lajɛlen minɛ k'a daminɛ kalo tile 8 ka taa sa tile 15 ma u y'a yira sa ko nin b'a yira k'a fɔ k'u ka dɔ fara u ka cɛsiri ni timinandiya kan u ka pankuru jigi kɛnɛ kan dɔrɔgu min bɛ yen n'o ye tramadol ani cannabis keba k'o de ka ca a la kosɛbɛ sabula u tun bɛna bɔ ni o bi pɔgɔden de ye min ye Nigériyakaw ye olu ka agence ale sera k'u dɛrɛ u ka pankuru jigi kɛnɛ na Uranda i bɛ Bruxelles dɔn kɔni o tɛ Belgique faaba ye sa wa min ye Uranda ye ale ko ale ni Belgique kɔni k'u ka yafa ɲɔgɔn ma jamanaw cɛ sira ɲɛnabɔ baara k'u k'o jɔ ten u ka lasigiden bɛ yen k'a ka segin ka na so ninnu fana ta min bɛ k'a ka waa wɛrɛ donc min ye Uranda ye ale ko k'ale jɛra pewu Union européenne maaw ka fɛn kɔni nin kɔni kɛra balana ye mɔgɔ caman na sabula Uranda ale y'a yira k'a fɔ min ye a bɛ kɛlɛ min na nin ye ni maaw bɛ k'u da dɔ la M23 ko in kɛba a b'u ni kan dɛ wa u y'a yira fana k'a fɔ ko min ye Belgique ye ale dun ka sɔrɔ caman o de bɛ Urandakaw fɛ yen ko nin kɔni ye gɛnni min filɛ nin ye tan k'a kɔlɔlɔ t'an tɛ jamana fila si ma Uranda jamanakuntigi a ka laseli fana na n'o ye Paul Kagame a y'a yira sa k'u bɛna u cɛsiri ko yaasa min ye u ka jamana bɛ se k'a lakana cogo min na ko Angola bɛ ka weleli min kɛ ko ka marifa ci dabila min ye Kongo yan fan fɛ ko b'a yir'u la k'a fɔ k'olu kan k'u labɛn ko k'u cɛsiri Paul Kagame y'a ɲini a ka dugudenw fɛ ko bɛɛ lajɛlen k'i labɛn ko sabula ko sugu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka bɔ nin ko in na cɛsiri ani jamana kanu k'o dɔrɔn de bɛ se ka u kisi République démocratique du Congo ale kɔnɔna na hali bi a yira k'a fɔ M23 maaw olu ka wulikajɔ kɔnɔna na min ye Angola jamanakuntigi ye ni ale yɛrɛ de ye fɛn fana ye n'ale de fana Union africaine jamanakuntigi ye bi nin waati in na n'a ɲɛmaya b'ale bolo k'a ye weleli kɛ sa ko marifa ci ka jɔ RD Congo kɔnɔna na pewu o min wulikajɔ min filɛ nin fɛɛrɛ min b'o kɔnɔna na sa ko mɔgɔ t'o dɔn o de la min ye Urandakaw ye olu fana bɛ k'u labɛn kɛba ko dɔ kɛra Faransikaw fɛ yen ko min bɛ maa dabali ban kosɛbɛ kamalen dɔ lunɛti dɔ de b'ale bolo lunɛti in bɛ filmeli kɛ nka lunɛti in ye kabako min kɛ i b'o dɔn wa cɛ ye mugu ci a yɛrɛ la lunɛti y'o filmer a sara awɔ a yɛrɛ ka lunɛti dɛ a yɛrɛ ka lunɛti min b'a ɲɛ na a bɛ maaw de filmer n'a ye ka espionnage kɛ n'a ye a kɛtɔ k'a yɛrɛ faga ale ɲinɛna k'a fɔ k'ale ka lunɛti b'a yɛrɛ la su dalen i b'a dɔn ni su kɔni yɛrɛ kuma caman bɛ fɔ lunɛti nin taara ye sa ja kamera b'o la o kuma bɛ taa yɔrɔ jan
sɛgɛsɛgɛli kɔni bɛ senna hali bi sabula a kan ka ɲini ka dɔn kun jumɛn na a y'a yɛrɛ faga Amérique ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛsira ɲɛnabɔ minisiri y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Afrique du Sud ye ko olu kɔni ni olu tɛna u bolo di ɲɔgɔn ma tuguni dɛ min ye Afrique du Sud lasigiden bɛ u ka jamana kɔnɔ k'a ka taa ka bɔ États-Unis keba nin ye kɛlɛ ye kɛlɛ min bɛ nafoloko nɔfɛ min ye États-Unis ni Afrique du Sud ye u y'a yira sa k'a fɔ k'u ka lasigiden bɛ États-Unis k'a bɛ siya woloma ko kɛlɛ de la Irisi kaw ka Américains ka maa falen min tun bɛ kɔsa in na Arabi Saoudite kaw fɛ yen n'ale taara sa bɛn kuma na Irisi ni Ukraine cɛ a ko n'ala sɔnna a ma ko Donald Trump k'a ni Putin bɛna na ɲɔgɔn ye bɛna na kɛ min ka sa o ye Ukraine ko kuma ye fɛɛrɛ ni dabali min sigira sen kan yaasa marifa ci ka jɔ Ukraine o bɛ se ka lawaleya cogo min k'u na kuma o fɛ Donald Trump n'a ka maaw ko u kɔni bɛ ka fɛn caman bali bi diɲɛ kɔnɔ Americains kun sen bɛ minnu na n'u kɛlen don k'olu kɔkɔrɔma don kunnafoni so minnu b'u fɛ yen belebeleba 3 k'u y'olu datugu nin dɔgɔkun in na k'olu maaw fana bɛɛ bila k'a fɔ k'u ka baaraw banna Donald Trump halisa ko a b'a fɛ sa ka dɔ fara gɛrɛntɛ kan gɛrɛntɛ min b'a to jamana minnu bɛ yen n'olu denw bɛ t'u fɛ yen k'a ko gɛlɛya ko min ye diɲɛ yɛrɛ bɛɛ lajɛlen don dɛ ko nka ko anw fɛ yan farafinna ko jamana 43 k'o de bɛ a la minnu ka donni u fɛ yen u bɛna gɛlɛya kosɛbɛ farikolo ɲɛnajɛko ta nasira la kɛba a ma da bɛɛ tulo kan sa ko Tour cycliste ORTM k'o bɛna sigi sen kan avril kalo tile 6 min ye ORTM ye ale ni nɛgɛsoboli fédération Sidi Bagayogo tɛ yan olu bɛna n'u bolo di ɲɔgɔn ma k'o nɛgɛsoboliba in kɛ wa ni nɛgɛsoboli in kɛba a tɛ kɛ ISC jamanaw kɔ han ISC jamanaw k'olu bɛɛ lajɛlen bɛna na yala olu nɛgɛsobolilaw bɛna na a kɛnɛ kan yaasa tulo a bɛ se ka ja cogo min na Bamako ale kɔnɔna na yan Bafulabekaw olu fɛ yen Kimeli san tɛmɛnen Kimeli u ka CESCOM baarakɛlaw u y'u bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan san wɛrɛ baara minnu kan ka se ka kɛ o kɔnɔna na u y'olu bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan komini 8 minnu bɛ Bafulabe yɛrɛ marabolo kɔnɔna na sa olu bɛɛ lajɛlen nana ka ɲɛfɔli kɛ min ye CESCOM ye ale sera ka baara min kɛ n'o ye furakɛlikɛyɔrɔ ye degun minnu yera a la n'a b'a fɛ ka baara minnu sigi sen kan san wɛrɛ ni dɛmɛbaga jɛkulu gɛlɛya minnu sɔrɔla an'u mago bɛ minɛn minnu na u y'o bɛɛ lajɛlen dantigɛ fo ka taa se sarako ma maa minnu bɛ yen n'olu bɛ dɛmɛ k'u ye fana u bɛ don sira minnu fɛ k'o bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ sankura in u bɛna na olu ta cogo min na ka se k'o kɛ baara in ale sigira sen kan direction régionale de la santé fɛ ale ni projet yelen Kayikaw fɛ sifinw olu ye donbolokɛ maaw ye suntigɛko hukumu kɔnɔna na min ye sibiri tɛmɛnen ka indi o rond-point na min ye dumuni ye sa u kɔni y'o caman baden de dilan ka t'u jɔ rond-point na kaburu dɔw yɛrɛ masuruna na sa u y'a ye k'a fɔ maa kɔni bɛ yen ni o bɛ sun tigɛ k'a sababuya kɛ embouteillage ko ye keba u ye Lipton ni Kangaliba ni buru ni fɛnw ta ka di olu ma maa caman bɛ u ye dugawu donkɛ nin ko in na ko sifinaka ninnu bɛ ka nin waleya min kɛ nin k'a ka ɲi kosɛbɛ sabula kuma caman sun bɛ tigɛ ka maa caman to i sen fɛ n'i ye nin sɔrɔ o ka fisa kosɛbɛ dugu min bɛ n'o ye Golingo ye Golingo Ansongo mara la bagan dɔ de taara suɲɛ kunungo nɛgɛ kanɲɛ 20 waati jɛkulu marafatigi lakodɔnbali dɔw kɔni nana sa olu ma fila kɛ ko ye keba u donna dɔrɔn ka sin ka t'u ɲɛsin dɔgɔtɔrɔso ma ten groupe min bɛ yen k'o ta ka bagan dɔw k'olu gɛn ka taa ni olu ye ni sɔgɔma kapi lawale dugu in bɛ tan de gɛlɛya tun b'a na cogo cogo an bɛ jɛ ni k'a kɛlɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ don min na ko bi dɛmɛba foyi de t'anw na tuguni dugu in na o de y'a to an bɛ jɛ ka nin ko in kɛ ko n'i ka wulu ye n ta si dɔ minɛ nanga filɛ o bɛ tile gɛn na ne sɔn man golo n ma sɔn n ti sɔn wa n ti jɛn n'a ye abada cɛ o cɛ i magara ne ka dɔrɔmɛ kelen la ko faso dɛmɛ dan b'a yɛrɛ ye n b'i bɔ fo k'i bɔ f'i ye kana se ka fiyɛ o. Ngolo ne jiginnen na nin ma ka bɔ e da fiyewu e ye dugu in maaba dɔ ye Ngolo maa t'i numangoro kɛ k'i faso jira ni fiɲɛ wulila bɛɛ bolo b'i kunna minɛ na degun min bɛ jamana in kan a dogolen tɛ an si la o de la jamana in mugu bɛ a den kelen kelen bɛɛ ka dɛmɛ na an kelen kelen bɛɛ kan k'an den yɔrɔ fa walasa ka faso in dɛmɛ baw dɛmɛbaa t'a la tuguni. Isa n'o don kolon mugan ka dɔgɔ faso ko la o dɔgɔ fara a kan walasa faso bɛ se ka taa ɲɛ cogo
o anyanga yirema horonyata o jaraw ye o anda me fegrama o jaraw ye an kan horonyana o jaraw ye ko ka dɔɔnin dɔrɔn bɔ ka jamana dɛmɛ o de kuma cayara di sɔnɛ ni sɔnɛ n'a ka sabali cogo di ne ko dɔɔnin min fara ɲɔgɔn kan a bɛ kɛ min ye aw t'o dɔn wa o de bɛ kɛ ka lakɔlisow jɔ ka dɔgɔtɔrɔsow jɔ ka pɔnw jɔ ka sirabaw bɔ ka juguw dagakisɛ bilen sama ka bɔ an da la ɔ n'aw ko ko a t'o sara heyi a kana ɲinɛ dɛ